Biye arabai septembre kalo tile 10 ani 8 samba flani muga ani nani kuna foni minda wosi kama kono tene fuka trasi sibrima niwe wati sili aya bismillah. Kuna fundamne labi anga chama chafanga jamana nyama no ye kulunela Asimi Goita kunu septembre kalo tile 10 samba flani muga ani nani femi ye Confédération des États du Sahel ni OAS mawiye olu kontume anga jamana o konala una anga ministre mon me nyogon bulusa odi ye anga ministre mbe no ni alenya shineme anga jamana were konyabo ulu nyena bolima ni oye Abdoulaye Diop ye katakase anga ministre mbe no ni alenya shineme ben ani kelenya kunyo mano ye kolonela Ismaïla Waki wakati mina uni anga jamana nyama koni klala nyogonye la sa uka la nyini ye femi sa odi kana nyefolike anga jamana nyama ye una na bara munu konna ka uludo koni nyefoli nika oke ayi o nyefoli koni okera mami fesa odi Nigerian ka ministre mbe ni alebe wele ko Mohamed Tumba aleuka jamana kono ministre ni oye le ministre de l'Intérieur et de la décentralisation ali aya ira ka foku ne sonjera kosabe jamana nyama akani bismillah aka jamana o konnala ya no aka fola u konnale anga jamana konnala ya nasa unanga ministre koni ukunda gawo ale dugu o konnaka mi ni utara semaine nationale de la réconciliation ta ko sabana baro ka ulu kurmo kalli koni ninka okera ni sondia bayi ubulu nyina tata no ka blaminami konnala sa odi ye nyogondeme ani bulodi nyogoma ka ataka nyachi mamun bi no ni ci koni wala katara ka do uluka ni okera sa sa ka sigiro ku koni ka ose ulu manunu koni ma femi Niger ministru isa uya ira ka fo kuni ji wala ngatalin koni anga jamana dorontele abe jamana chama ni konnala ame wakati mina inafo sisanno. Général de division ni oye Umar Jaraye ni aleye anga kelekecho ka nyamai ni oye chef d'état-major général kunu wakati mina bingani wale taraka anga gendarmerie ale kalanso konona ka o segere karogeren dine tigilamo u fesa lera dama kofe bingani wale kofe sa ale kontara I nyeda bingani ke yoren koni oka kase kana anga kuna funso ale konnala anga ministre nyama no ye docteur shogella kokala maigaye kunu septembre kalo klita ani wolonvla samba flani muga ani nani Isa Sangare aye ale bismillah Isa Sangare te mawerede ale ye taxi bulla mi ni ale kera sawabu sa ninka femi ye malawi ka dola chilaw ka buguna tige sebe ni oye passeport ye kataka se uka musaka chama konima ni obe talike dola wari ba sababu nyango obeke sefa wari million kelini wa kemeni wa bishegi odi passeport muga ani wolonvla ni obela jenu kontunye malawi dola chino ulu kontai atara di atiglamo uluma ode hukumu konnala sa anga ministre nyama konni wele konni ka o sama ani anga ministre mbe noni ale nyashine me shifina ka uka konyo ulumani o Ibrahima Ikasa Maigai kataka se ministre mbe noni ale nyashine me sekoni dongo konyo uluma ni oye andogoli gindoy ukoni ye fulike ninka nyashi ni taxi bolilai ale mani oye Isa Sangare ka ira la kafo ko ay wale amike ay horonya ninka orike wa ay malien dim bela jeli kuna ulu ka sababu yake ni wale ya mi ngoni ni bela jeneti seka ake anga kuna fondi so mimbe noni o maison de la presse ale nyama koni ye kuna fonia ninka o boka bika ira ka fo ko kunu septembre kalo klita ani wolonvla samba flani muga ani nani karogen dine tigila ma koni bingani waleta ka anga gendarmerie koni ka o secret falaje ka ulu feno o de bingani wale stratégie la sa aya ira ka fo ni bingani wale mi koni kera femi ye kuna fondi la obeni bingani wale koni nika ale konfo kongo chejugu ale la ka sabe ke ni wale mi koni ni ale tebe chugoshila femi ye kuna fundila ka so ni o maison de la presse anyini na kuna fundila bela jelen fe chema fara amusumanka ko bela jelen ka kuna funia nyuma ni ka odi jamana kono deuma adi chugula
Anga ministri mbeno ni ale nyashini be sirakan kunyo uluma ale kunye sebe furabo kunu ni ka yira ka fo ko femi anga panguru jigi kene taga sira ye ko mauka asira koni tagali ni ka ale to folo lakana kunya o sira o fe aye ni sebe fura yin koni bo kunu septembre kalo kile muga ani nani mi soro la bingani wale mi ni atara ka anga fintigila ka koni ka ulu segere aklela ka sebe furabo ko kura kunu ne ka tan woro o wakati ko baski koni ale nana ko sebe ko bela jele me se ka ichife maamunu mi gata airport tagawla ani airport sera la kul kon misigata u ka tagaw ulula ministri mbeno ni ale nyashine be bulma fen kunyo uluma ako kaba nyini bela jelen fe ko be kay haklito iyerela be ka taga ika sira ale fe Turki ka la sigide min be anga jamana ale konnala afene ya kanisongu ya nika oira aka bolola sira ale fe ka ira ka fo bingani wale mi taraka anga fintigla ka ulu segere kunu o kon make ulu fe la ko hali doni o la sigide ti dobare ODF stilani a ira ka fo ku ka jamana den bela jelen tola ube fulike nika nyashi anga jamana marabako ulu yoro la ani kataka se jamana kono dum bela jelen maka ira ka fo ku ka deme koni be anga jamana alema ni wala jugumi koni kera kulu fene koni be a kon fo konku jugu Sera ma fana koni ye sema fura ni ka o bo ka ira ka fo ku bora kunafuniya ale kalama ka fo ko bingane wala taraka anga findigla ka o segere kunu septembre kalo klitan wolonvla samba flani muga ani nani u bora ka u ka deme koni ka o nyashi anga jamana ale maka kla ka ira ka fo ko wala jugu min koni ni akera karoglandine tigla mo fe kulu koni felateni waliya nye ko ba a waliya koni ni ka ale ko ma koni be no kibe dankari ma ka aramadenya ale la ani beni kilinya o sira ma o konte ulu fela ko we tasi blake ka nyashin anga jamana koni yoro la kene sa jamana nyama o kata se jamana kono dun uluma anga jamana nyama ka pangurun sani ka taga se fintigila ka minon kone sani ma mamun kon nena ni ka ulu datugu ka kiru tumburu daneno ni ka kunu septembre kalo klita ani wolon vla ma kono samba flani muga ani nani u bela jelen kon tume kiri tigila ma ulu nyama nga kiri tigila ma koni ye u ka kiri koni ni ka ale blaka septembre kalo kile muga ani nani nato o ma kono samba flani muga ani nani lakana sira yere koni ma Maamunu be no koni ni ulu jasura bingane wale min koni ni akera bulma fen koni ale la akera koro sira la kena sa sonko mpia dugu ale ni paru ni nyogonche ni dugu ko fole nbe bankasi o laminina ama u bela jelen kon labla la septembre kalo klitan woro samba flani muga ani nani ama komiti jo ma kemeni mata ani woro o bonyangula sero ya ira ka foko ma koni ma bone ani na nga bulma fen shegin koni o jinna ba ma ci wale tigla manu koni fe wakati mina ni manu koni jasura sa akera gele abaye dugla ma ulu bulo ka sababu yake u teka se ka bokata u ka tagasira yere la Claude PV ale minena Liberia fintigila kaw ulu fe Claude PV mi yere koni ni ale tumbulla ka bo kasobon o konna la wakati mina u ka kiri koni ale tumbe sena ni oye septembre kalo kile muga ani shegi samba frani kononton o kiru ye Claude PV koni bulla wakati mina sama kon tuma ataro kondo kiri jabu bora akofe akoni kiri la ka yira ka fo ko abe bada kaso ninka o ke fukata fo ka sara kaso la wakati mina kawla doniya ka fo ko Claude PV ni ma chama de koni bolla ɲɔgɔn fɛ a kɛra novembre kalo tile 4 san 2027 kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko Claude PV kɔni nana u ka jamana ale kɔnɔna ni o ye Laginɛ jamana ye tarata ka dugujɛ araba la u ka jamana ale kɔnɔna la fɛn min ye Claude PV ye ale kɔni tun sɛgɛnnen don kosɛbɛ hali taama yɛrɛ kɔni tun ka gɛlɛn a ma Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni ka da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan halisa ala ka basigi ala k'o lana an ka jamana ale kɔnɔna la maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ ka bingani wale min kɔni ni a kɛra an ka fintigilakaw la karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ maa minnu bɛ ka ja wɛrɛw ta ni ka olu bila bɔlɔlɔsiraw olu kana la ja min ni ani bingani wale in yɛrɛ kɔni tɛ taa ni ɲɔgɔn ye u k'a lajɛ u k'a dabila ka sababuya kɛ an bɛɛ de ye maliyɛnden kelen jamana in n'a basigira a basigira an bɛɛ lajɛlen de halisa ala k'an jɛnen to k'an don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan